bo ko laada dɔ bɛ wulu fana fɛ ko ni banni kɛra yɔrɔ min ko musow de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa wajibi kɛ ka taa jikiridaw ni fɛnw kɛ o bɛ cogo di bon min filɛ nin ye ko banni kɛra yɔrɔ min ka taa wajibi k'o ye salafu ka taabolo la lɛsiri t'o la diina la janko musow ka fara ɲɔgɔn kan k'u b'o kɛ nin ye bidiya ye a tɛ lɛsiri kɔnɔ a tɛ silamɛya lɛsiri kɔnɔ salafu ka taabolo la ni banni kɛra yɔrɔ min ka taa sɛbaw la ani taabinaw olu ka suko ye dɔrɔn ni su banna k'a ko ka kasanke ka salla ka taa a kaburu dɔ n'a ye ka taa su dɔn ni a su dɔnna depuis kaburu la suko banna bɛ cari ɲɔgɔn na o ye suko banna pewu min bɛ t'i ka du kɔnɔ i bɛ taa hari ka sagi ka na su ka so kɔnɔ a tun t'u bolo ni su kɔni sutura kaburu so la o y'a banna pewu o ye su ka ko banna pewu bon u bɛ min fɔ ko taajiya ni e yɛrɛ y'a dɔn karasa ninnu ka mɔgɔ min filɛ ka fatu a joyera kan u b'a fɔ o ma taajiya ni n'a bɛ bɛn sira la n'a bɛnna i bɛ se ka waaju n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la i bɛ se ka waaju ka hakili sigi o de ye taajiya ye ni mɔgɔ de ale tɛ sirikalasɔn kɔnɔ a tɛ bɛn sira la a tɛ bɛn misiri la i bɛ se ka taa a ka du kɔnɔ ka taa ka hakili sigi ka bɔ ka taa mais k'a fɔ de ka organiser k'o kɛ laada de ye ni banni kɛra yɔrɔ min fɔ a ka taa jikirida ka fara ɲɔgɔn kan ka taa jikirida kɛ lɛsiri tɔw la o ye bidiya de ye diina la muso minnu b'o kɛ u k'o dabila bon ko dɔ ko olu ka du ko sira de bɛ ani misiri cɛ ko yala ni misiri jama alimamini jama bɛ nafila la olu bɛ se ka sigi dali kan ka salli misiri mɔgɔw nɔfɛ wa n'a y'a sɔrɔ minnu bɛ jama ma caya ni jama safu tugura ɲɔgɔn na kasi a ka du la n'a y'a sɔrɔ misiri bɛ fa de jamaw de bɛ sigi wa safaw bɛ jɔ fo safa sera aw ka du da la a bɛ se ka salli misiri jama nɔfɛ nin na ni safa de sera aw ma safa de tugura ɲɔgɔn na fo safaw sera aw ka du da ma a bɛ se ka jɔ ka salli ka fara jama kan mais n'a y'a sɔrɔ alimami ni jama bɛ misiri la safaw ma tugu ɲɔgɔn na ka se aw ma sira bɛ aw ni jama cɛ kɛnɛ bɛ aw ni jama cɛ a tɛ daga aw ka salla ka du da la ko a bɛ salli alimami ni jama nɔfɛ o tɛ daga o ye dɔw tun ye ɲininkaliw kɛ ka bɔ Kodowara a y'a sɔrɔ dɔw y'a ka ɲininkali kɛ yan ko mɔgɔw b'a kɛ k'a fɔ ko derisu minnu b'a kɛ ka kɛ misiriw la sunnamɔgɔw bɛ derisu minnu kɛ futuru ni safo cɛ u bɛ sunkalo k'u b'a kɛ ka derisu minnu di ko ninnu ye bidiya de ye k'u tun tɛ diina kɔnɔ ko an bɛ mun fɔ nin na parce que min ye bidiya mɔgɔw ni filibanti jamakuluw ye olu dɛsɛra de cɔ sisan sunnamɔgɔw la fo diyagoya minnu ko sunna u b'a fɔ anw bɛ bidiya la dɛ fo diyagoya an fana ka bidiya bɔ u bolo e da tɛ se ka fɛn kɛ bidiya ye koyi ni min tɛ bidiya ye k'a fɔ e ka filibantiya fɔra e ka bidiya fɔra ko fɛn min bɛ sunnamɔgɔw fana bolo e bɛ o karaba k'o kɛ bidiya ye o tɛ se ka kɛ o e bɛ filibantiya de la e bɛ minnu kɛ delila de bɛ sunnamɔgɔw bolo ko bidiyaw de don lɛsiri t'u la diina la mais e tɛ se ka sunnamɔgɔw ka baaraw jagoya kɛ bidiya ye min tɛ bidiya ye Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininkara nin na san'an ka Bumbaji ka kuma fɔ fɔlɔ balimaw an bɛ min fɔ kalan kɛra anw ɲɛ bɛ dɔɔni la tawsirenw la hadisaw la sebaw tile la taabinaw tile la taabinaw tile la bɛ kalan na misiri de kɔnɔ salafu salihu kalanyɔrɔ wɛrɛ tun tɛ olu bolo o y'a sɔrɔ kalansow tɛ o Kurana tafiji yɔrɔ tun t'u dama madrasaso tun tɛ jamiya tun tɛ kalan kɛra salafu ka tile la dɔɔni dira ɲɔgɔn ma u y'a bɛɛ di ɲɔgɔn na misiri de kɔnɔ kalanyɔrɔ wɛrɛ tun tɛ salafu la ni misiri kɔnɔnaw yɛrɛ tɛ o olu ka dɔɔni bɛ dira ɲɔgɔn na misiriw de kɔnɔ Maliki ninnu tun bɛ dɛrɛsu de ciden ka misiri la Madina de
deresu de tumbu bolo misidu kono madarasa ne kala nyoro nana am de tilela bidia konite ko kuraw de shiraw de do kamo de me donela bidia te madarasa u fanaye me sarafu salu te madarasa so yere do ute jamia udo ute kurana dursiro udo misiru kono na ute uyuka kalambe ke misiri de kono mugo ba fo ko ka deresu di misiri kono be se ka ke bidia chogo de wala o ko fe Cheikh Abdallah Bumbaji nyinen kara do ya nyinen ka ko misiri do la wulu kalimami ko la sara ko fe dongodo ko abe riyadi salihina ka hadisa do fo mugo ye su fara ko abo ke ko be chogo de ko ye bidia de yawa Bumbaji kon ninte bidia akon ninye da at-tajkir wa talim akon ninye da ka hada madon hakili jiga ani ka hada madon lakala ako ka dirisu dim misiri kono akera la sara ko felay akera safo ko felay akera wakati ako ka dirisu dim misiri kono o yede mugo lakala de o ye konyuma de ako te bidia nunu nye mugo lakala de kamugo de lakala kamugo de hakili jiga ko nunu te bidia misidu derisu di ako akera wakati kasigi misiri kono ka derisu de ote bidia oye mugo la kala de oye fenyuma de dina kono la sara ko fera do futuru ko fera do safo ko fera do ako akera wakati awa ciden fana ka hadisa sahalen be ma istama qawm fi bayti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarrasunahu bainahum إلا نزل عليهم السكينة وخشتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده ciden ko jama site fara ɲɔgɔn ka so kɔnɔ ala ka sow dɔ kɔnɔ min ye misiriw ye mɔgɔw site fara ɲɔgɔn ka ala ka misiri kɔnɔ n'a bɛ ala ka kitabu kala ka ɲɔgɔn lakala ala ka kitabu la fo ala bɛ hakili sigi jigi aw kan malikɛw bɛna ka anw ture ala b'a ka kɔ fɔ malikɛw ye sanfɛ ما استمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدرسونه بينهم مغو كشغ مسيرو كنو على كالاك كتابو لكلا كمغو كنيو لكلا على كتابو لا تشيدين كو حكلي سيغي يرد بيجي اوكا ملكاو بينكا اونتوري نكو دي ياتو دوني كبغاو كو كدرسو دي مسيري لا حكلي سيغي ني ما فانتاني فاموني نفاني بركا بودي لا كاتمي كدرسو دي يرووري derisu sigili ka ke misiru kono derisu ka di misiru kono de barika min yere bola nafa min bala hakili sigi min bala ma fanta min bala ate yoro wore shi ka derisu dika yoro shi ka derisu dita misiru ko donc an ka fam lesiri yere la derisu be kan ka di misiru de kono derisu be kalam be kan ka ke misiru de kono donc o tese ka ke bidiyay mogo ka hakili soro aw tese ka fenja ko ke bidiya min te bidiya koy kata shebawla kana tabinawla kana tabinawla utum besigi misiru de kono ka derisu di nyogoma do ta salifana kofe salifana nda sarace do ka derisu la sarani futuruce do ka derisu safo ewa futuruni safo ce do ka derisu safo kofe la sarafu ma wuli derisu tumbe di misiru de kono alaka hakil manda وعليكم السلام bon ne nyana sungalo telefolo ne yen prepare latireya nyinin kali yere tumman ka kenninga ko imama kamugo ye papier do bo ko ka hakke do fo ko shenkeri mu ko senkeri ne fu mo ku yere mina ikana mi ikana dumuni ko ulu fana ka salatu bola abe salatu bo e ko abe salatu bo ko fe senkeri 30 ko be ke chugudi ne ya foya nko ube papier munun dila ko ali imusakiyati ki yere mina ini salatu cheni militi kelenye abe do bolo nini salatu tora militi kelenye yere mina ka bo minina abe do bolo nini salatu boli tora militi bisaba yere mina abe do bolo nini salatu boli tora 15 miniti ki yere mina ko bidiya do lesirita la dinala ala ko qur'ana konore wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr ala ko de ayem miya ka dumuni ke fo fajiri jeman ka bo fajiri fi manna
summa timmu siyama ila layli ni fajiri kene cira wakati mi ala ko yere mina kabo dumunina yere mina kabo minina yere mina kabo ka muso ka funyonya fokata tilebbi ciden fana ko akoni bilali ye salli wele ayemmi aka dumuni ke parce que bilali be salli wele sufela de la ayemmi aka dumuni ke fo abdullah ibn ummi muktum na ye salli wele wakati mi abe ayere mina kabo dumuni ni minima parce que ale ye finyeto de ate salli wele abada fo nu mugo ko ma subhanta ni ma salli wele dugu jera ila de o de ato ale be salatu ko donc ni bilal ye salli wele ayemmi aka dumuni ke fo kata abdullah ibn muktum aka salli wele no yo salli wele ye finyeto de wote salli wele abada fo nu ko dugu bena je o de ato ale be salatu ko wala doni ke bago ko ni yere be fajiri doni yere ye ibe fajiri kene chili do immi ika dumune ke fo ni yere ya de fajiri kene chira ibe yere mina ni ete fajiri kene chili to doni yere ye me ibe almami koni do almami be salli misri min ibe almami do o koni be wakati de kolosa be wakati do ni ale koni ye salatu bodro fajiri kene de chira ni bo almami sugu do ni o ye salli wole damina salatu yere mina mini bila ika dumuni bila donc a dilolen be fajiri de la kiam mini jo ka dumuni jo a dilolen be fajiri kene ciri den mais min be fo iki yere mina ini fajiri kene ceni ninye lesiri to la dina kono ani qur'ana ayate nyogonta ni ciden ka salente nyogonta